kalo n'o ye uti ye ale tile 22 san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn Jani.ml FM ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Aw folen kɔfɛ sɔgɔmada in na an ka kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ min na o ye an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko min ye basigibaliya kɔni ye maa ti fɛn fɔ o la tuguni. An sɔnkokaw ko olu ye dɔw ye degun sɔrɔ ye nka maa ni ma to a waleya senfɛ. Bafula bɛ ba yɛlɛlen don olu ka baki o kun jɔra sabula ji kun kundama janyana n'ale ye. Ni moteur bɛ ji kunu kɔni o tɛ taa ni maa ye. Baɲangarakaw fɛ yen maa fila olu tun minɛna pharmacie tigi dɔ ale ni mori dɔ u bilara u ser'u ka so. Dɛmɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye degun sɔrɔ sanjiko la Baɲangara ani Bankas ka taa se Gao ma an na dɔ fɔ o la. Masinakaw fɛ yen ko moto sen fila o ti boli yen tuguni ni dibi donna o ko bɛ na kɛ cogo min an na ɲɛfɔli kɛ o la. Conseil des ministres kɛnɛ kan ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ye kimɛli ko kuma kɛ. Ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna o ye ɲɛfɔli kɛ kɛnɛya taabolo la ni bana minnu bɛ yen bi n'olu kunbɛli baara bɛ ka kɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ministre ale kɔni ye stade minnu bɛ ka jɔ olu bani ale ni stade kura minnu kan ka jɔ nka ale farikolo ɲɛnajɛ ministre kelen ani kunnafonidilaw fana tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ. A ko a ma nisɔndiya fiyewu Mali ka tagali la Jeux olympiques la Falaye ko an taara ni tasa langolo ye k'an seginna n'a langolo ye nin fɔ n b'a ka kuma ye dɛ. A ko Aigle ka ko fanga kɛlen don k'a ta ko bɛ k'a ɲɛɲini ko ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ko nka ko Jeux olympiques ko fédération minnu taara a la k'u kana ɲɛfɔli kɛ dɛ k'u ye wari min fɔ u tun ye wari min fɔ k'o kun ka ca olu ma u y'a lasegin u ma u n'u bɛnna wari mun kan musaka mun kan o kɔfɛ ko ministère y'a bɛɛ viré u ka compte kɔnɔ. Ko mɔgɔ dɔw taara u taara cogo di dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ ye cogo di Falaye dɔw bɛ hali bi o ministre ko k'a ɲɛfɔli kɛ sabula Falaye ko dɔ bɛ sen na o. Ne ye fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna aw t'a dɔn n'aw y'a lamɛn. Mɔgɔ dɔw bɛ sin k'a ye ten u ka tɔnkɔnɔ mɔgɔ bɛ wuli ka ɲɛsin u yɛrɛ ma u b'u ɲininka ko mun kɛra ko fɛn ma kɛra i ye dɔ kɛ de ten ko e fana ka wuli ten koyi. Tɔn dɔw kɔnɔ ta bɛna kɛ mun ye u bɛ bali ka sɛbɛnw ye u bɛ ka bɔ aw yɛrɛ ye minnu di mɔgɔw ma dɔw furugufurugulenw yɛlɛma bɛna na don. Baara de bɛ sen na ministre ye min fɔ tiɲɛ don parce que an ka bonya bɛ mɔgɔba dɔ kan u y'a bila ka taga tubabudugu la ani joueurs bɛ ka kuma hakili la k'a fɔ u bɛna bɛnkan sɔrɔ u ni joueurs cɛ mais u fana ye kantigɛda fɔ joueurs ye maliyɛnw dusu kasilen don u kɔrɔ dɛ a kana k'u ɲɛna ko k'an fɛn an ma yɛlɛma dɛ an b'an togo kɔrɔ la dɛ min kɛra o don Gana ta la n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra olu anw wo Sadu wo Asimi bi jan bɛɛ kɔ ye an t'a dɔn sɔrɔdasiw bɛ min kɛ dɛ mais olu na anw kɔni an bɛ to yen soit dɔ bɛ taa Tenza Waten ou bien dɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Gao fɔrɔ na o kɔni fila dɔ la kelen don n'olu ma taa anw bɛ taa. Falaye nin ye kuma ɲɛbilaw ye sɔɔni sisan an bɛna ni ministre ka sport ka kuma na nka an bɛ segin o kuma kan wula fɛ ko CNJ bureau minnu sigira région kɔnɔnaw la ko mɔgɔw taar'o si falen pour que ka se ka don k'o de la o de kɛlen ka CNJ k'o bloqué quoi k'olu kɔni y'a lasegin gouverneur ma ko mais ko minnu y'a waleya kɛ k'u k'a bila u kunna ka fɔ ko si falen ni na sisan i bɛ k'i ka temps de perdre se i bɛ taa falen sisan ka taa ni wolosɛbɛn min ye i ka nina min bɛ données kɔnɔna na ka ban o dɔnnen don ministère b'a vérifier yen de o
a k'u ma ko fɛn fɛn y'a kɛ k'a bɛ se k'i la taa kaso la han parce que n'i bɛ si falen fana i bɛ taa tribunal de ɲɛkɔrɔ tribunal de b'a lajɛ ka kɛ n'a a ko kɛcogo ye ka sɔrɔ ka i si falen voilà donc ministre mais sɔgɔmada in na an ka waati t'an labɔ k'a ka an b'o o lana wulada fɛ pour que ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye américain ka ambassadeur ale ye discours kɛ bamanankan na fala ye yanni an ka baro kun ka cɛ an n'o da mɔgɔw tulo kan o k'o lamɛn minnu b'a fɔ ko u tɛ se ka discours kɛ nin ye tubabu muso de ye ale m'a ka discours sɛbɛn tubabukan na dɛ a y'a sɛbɛn bamanankan na k'a kalan an bɛ n'o da mɔgɔw tulo kan u ka se k'o lamɛn sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma maaw ye ko maaninfin sigilen t'i ye baro min na i taara so ti dɔn dɛ keba maa min mana boli ka t'i dogo tigaforo la e ye cɛ sonsorolen de ye wa ala ka n'i ci i ka boli sanji ɲɛ ka t'i jigi kɛ baji ye n'o tɛ e kɔni ma tila jiko la hali bi dɛ batigɛ kurun fana mana fa cogo o cogo an b'u fo k'an ka sigiyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ale kelen don sɔgɔmada in na fala ye san ye tiɲɛni min kɛ a kɔlɔlɔ dɔw bɛ ka ye fala ye kunu dɔw ye n wele k'olu bɛ Kokiri dɔw ko k'olu bɛ Meru dɔw fana ye n wele olu bɛ Ogosagu ani n t'a dɔn Koro ale ni Bankasi ni ɲɔgɔn cɛ dugumisɛnnin caman bɛ yen n y'u mɔgɔw sɔrɔ kunu u ko n ma ko Kasim ko aw bɛ ka minnu fɔ ko da bɛ olu k'u ka jiko lakale k'olu bi yan olu yɛrɛ t'a dɔn n'olu mana dɔgɔ donya la olu tɛ se k'u ka degun ɲɛfɔ maa ye ji ma taa n'olu ye dɛ ji y'olu ka dugu bɔ quartier la de parce que ji ka i cɛ k'i ka dugu yɛrɛ aw ka bugusoni ninnu ka taa n'a minɛn bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kɔni o y'aw ɔnzɔn fini fala ye ji kɔlɔlɔ min bɛ yen da tɛ minnu kun ni anw bɛ ka minnu ta fɔ yan o ye Bamakɔkaw ni Segukaw ni yɔrɔ minnu dɔnnen don o ye minnu bɛ se ka jaw ni fɛnw ta u bɛ ɲɔgɔn ta fɛnw mais caman de bɛ yen se foyi t'u ye k'a lase mɔgɔ ma an bɛ denmisɛnnin jɛkulu caman fɔ bi sɔgɔmada in na minnu ye wuli ka jɔ kɛ u ka sigidaw la ka se ka mɔgɔw dɛmɛ jiko gɛlɛya in na fala ye ala ko tɛ koyi nin y'an yɛrɛ de nɔ ye a caman kɔni sigida kɛcogo sigiw kɛcogo waleyaw kɛcogo fala ye an daminɛna don kɔlɔlɔ min na bi n'an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko kɔlɔlɔ yɛrɛ tɛ parce que ji ka di bɛɛ lajɛlen ye ji ye nɛɛma ye ji ye hɛrɛ ye ji ye fɛn bɛɛ lajɛlen adamadenya yɛrɛ tɛ foyi tɛ kɛ ji kɔ fala ye ko nin y'a san 57 ye an ka baw kɛlen don ka fa cogo min kɛ bi ko an ma deli k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ directeur de l'hydraulique a ye bataki bɔ a ko ji a ji surunman min ka surun o ye mètre 3 de ye yɔrɔ dɔw la ji bɛ taa fo mètre 6 mètre 5 ani 90 o kɔrɔ ko maa minnu bɛ yen n'u bɛ dangandaw la minnu bɛ kɔdaw la n'o y'a sɔrɔ e tun bɛ yɔrɔnin dɔ dɔn fɔlɔ k'e bɛ t'i jɔ ye k'i ko o yɔrɔ kɔni o ye k'o to yen jida kɛrɛfɛ sigilaw u ka wuli kabi sisan maa b'a dɔn k'a fɔ ko ji bɛ don e kan ni ji cayara ji min nalen don ɲinan a san 57 de ye nin ye a ɲɔgɔnna ma deli ka na Mali kɔnɔ donc 1967 ni bi tɛ kelen ye dɛ ji dun t'a wolonfondo foyi bila ko parce que ko maaw bɛ yen fala ye kimɛliw senfɛ a n'an ka ɲininkaliw senfɛ yɔrɔ minnu bɛ yen
n'olu sigidaw ji ka ko ka jugu kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ ye Mopti ye parce que a jateminɛna k'a fɔ Mopti dugu yɛrɛ tɛ dɛ Mopti n'a kɛrɛfɛ dugu n'a bolomada dugu n'a mara dugu olu fan caman bɛ yen ji bɛ don olu kan maa minnu sigilen don u k'a jateminɛ ni ji ma si ma parce que a mɛnnen don k'a fɔ k'olu fana maa caman bɛ yen dagaw de don parce que boso dagaw de don u sigilen don u bɛ ka jiw ni cɛncɛnw ni fɛnw kɛ bɔrɛw kɔnɔ k'u bɛ ji kun o ji tɛ nin ye ji min b'i kundama tunu mɛtiri 6 a maanifin min jɔlen bɛ mɛtiri 6 bɔ fala ye o man ca dɛ n'i ko k'i b'o ye hali fo ni degoli 2 sigi ɲɔgɔn kan sa dɛ donc Segu San Yuwaru Tɛnɛngu nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Bani ale bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛ Sofaraw ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'u ka dagaw wuli ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini fala ye anw yɛrɛ bɛ min fara a ko kan maa minnu sigilen don Bamakɔ yan fana ba tɛmɛsira kɔ tɛmɛsira ji tɛmɛsira yanni ji ka don aw kan a ye yɔrɔw ɲini a ka taa aw ka mɔgɔ dɔw fɛ yen yanni nin waati in ka tɛmɛ sanji min nana o don ko o ye an ye ɲɔgɔn ye tilekɔrɔla la ni nin kɛra sufɛ a minɛnw wa o kɔni a bɛ taa n'aw ye de fo Julafundo ko Bani ni Baba n'o ye fleuve Niger ye olu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min Sofara yan fanw fɛ bolofara fɛn fɛn bɛ ba la maa maa b'a fanfɛlaw la k'u ka wuli k'u jɔ dɛ fala ye k'a mɛnnen don k'a fɔ ko boso daga dɔw kɛlen don ka taa cɛncɛn kɛ bɔrɛ kɔnɔ u b'a fɛ ka ji kunbɛn k'o ji tɛ nin ye ko k'a f'u ye u ka wuli k'u jɔ Amadu Jakite ni ale bɛ météo la kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ ale ye laseli dɔ kɛ a ko ɲinan ta in ko a ɲɔgɔnko bɛ fama ka kɛ ko wa ko se foyi tɛ olu bolo ka maaw magɛn jidaw la kɔdaw la babolow la jitɛmɛsiraw la parce que ji min yɛrɛ bɛ na olu yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ ka kimɛli kɛ a b'olu kun tunu pewu fura fɛn fɛn bɛ a la o ye maaw ka wuli ye parce que mɔgɔw degelen don min na ko ni ji bilara Selenge k'a daminɛ fo yen fɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ degun sɔrɔ nka ko yɔrɔ min yɛrɛ ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye Mopti mara de ye parce que yen yɔrɔ dɔw bɛ yen ji yɛrɛ de bɛ don yen kuda ye bon nin sen t'a dun hali aw yɛrɛ b'a fɔ k'a b'aw sigi yɔrɔ min na ko ka ji fɛ o bɛɛ de bɛna na tunu parce que météo ye min fɔ min bɛ ka nalen sisan san hali ni e yɛrɛ y'i jɔ k'a jateminɛ a ti mɛn nali la nka a bɛ ji min jigin a y'anw ka 40 litiri butaw an dɔrɔn Abulayi bɛ taa taji san ni jumɛn ye 20 tɛ yan a y'a fɔ a sigilen k'a sɔrɔ mɔgɔ ma bila a kɔrɔ donc mɔgɔw ka u hakili to u yɛrɛ la wa olu fana o bɛɛ kɔfɛ olu minnu yɛrɛ bɛ ji bila kɛ n'o ye lase do ye u ko ko hali ni o ma kɛ ji yɛrɛ de bɛ walankata a bɛ taa fo ka taa se yɔrɔ janw na ko fɛɛrɛ ka tigɛ babolo maaw bakɛrɛfɛ maaw Mopti mara la Yuwarukaw maa minnu bɛ yen ni olu sigilen don nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na u ko k'u ja tigɛlen don fala ye olu bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini ka nin ji in kunbɛn nin t'o ji ye min fɔra u ye u ka Ala minɛ nin waati in na u ka mɛru yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la Selenge baraji min ye Buguni ba bolo 2 ye Bani Mɔlɔncɛ ka taa se Banikɔkaw ma ka na Bani bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ fala ye ko ɲinan ko fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ k'u ka wuli anw yɛrɛ ka dunakaw ni tonakaw cɛncɛnbɔlaw bɛɛ k'i yɛrɛ ta fɔlɔ parce que n'a nana kɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la min bɛ gouvernement bolo a bɛ ka to o di cogo min n'i y'o ye i yɛrɛ ta kalo 1 kalo 2 congé technique ta i yɛrɛ ye
keba o de wa ube jitale ni ka war maralen bɛɛ de parce que ni ji ko k'a bɛ taa ni minɛn ale tɛ wari mara yɔrɔ nka fɛn ninnu bɛ ten de e m'a ye ɲinɛ bɛ don i ka so kɔnɔ a b'a ɲɛsin i nima yɔrɔ de ma mesi lajɛ kɛ n ko mesi bɛ 100 billet de ka 2000 billet de ta ka taa n'a ye a ɲɛ tana de ye 2000 billet mesi ɲinɛni min tɔgɔ ye ko mesi parce que maa caman t'a dɔn a ɲɛ tana non i ka wari bɛɛ la min ka di ye mesi b'o de ta wa ale tɛ a fɛn dɛ a bɛ sin ka wo de bɔ a camancɛ la camancɛ i tɛ kɛ billet min kɔ dɛ o b'a sɔrɔ a ye nimoro ma yɔrɔ ɲimini daminɛ ka na camancɛ fana sɔgɔ wari ti kɛ wari ye tuguni donc nin ye sɔgɔmada in na kibaruya ye fala ye an tɛ se ka mɛn n'a kuma ye parce que a fɔ kun ye min ye o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ji ale yɛlɛlen don ni mɔgɔw ye a mɛn anw ka fandan kuma tɛ dɛ ɲɛmaw ka kuma don direction de l'hydraulique ka kuma don anw yɛrɛ ye jateminɛw kɛ an yɛrɛ fɛ yan hali kunungo sɔrɔ an taalen so san dɔ cunna ten a y'anw ka bɔlɔn fa dɛ a y'anw ka bɔlɔn fa donc mɔgɔw k'u hakili to ji in na jiko in na hali e min bɛ bamakɔ yan i ti kɔda la i ti ba da la nka i sigiyɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o don ko aw porokotora kana to aw tɛ porokoto siɲɛ wɛrɛ dɛ wuli i k'i yɛrɛ ɲini minnu fana sigilen don kɔdaw ni fɛnw na aw ka so jɔlen don a ye fɛɛrɛw tigɛ an kɔni bɛ ka min fɔ a ka fisa a ka fɔ ko an wulila ji ma na o ka fisa i wulilen i ma wuli ji ka n'i sɔrɔ yen parce que kuma dɔ la fana an ka tiɲɛ fɔ fɛn caman bɛ fɔ météo bɛ a fɔ ko a bɛ kɛ bi ni sini a tɛ kɛ olu b'a la anw kɔni ala kɛlen don ka anw sutura ni jamana caman ye ko in na han ne ye Niger ta ye fala ye Cadi kɔni nin ye Cadi ko bon ni nin kɛra Mauritanie c'est fini ye ni ala kɔni ye san in se ye olu ma o y'a Mauritanie min fara Mali kan an ti kɛlɛ yɛrɛ kɛ yɛrɛ maa ti yɔrɔ min na ni ji taara don o ko la o y'o ko bannen de fala b'i bolo yɛlɛma an bɛna kunnafoniw na bamananw ko maa y'i yɛrɛ de ye bayangarakaw fɛ yen pharmacie tigi dɔ ale ni a sigiɲɔgɔn morikɛ dɔ k'i min bɛ yen ko Lafiyabugu dɔw kun nana ka na olu ta yaw ka taa n'u ye ni y'a kalo 2 ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na u y'u bila ka na dugudenw ko u ye maa 2 in ye fosi ma kɛ u la jɛkulu marafatigi minnu tun y'a kɛ u bɛ Bayi mara la Baɲangara yɛrɛ cercle kɔnɔna don min ye dugudenw ye a n'an ye maa minnu da sumusumu u ko kamalen 2 in kɔni nana u sen ka cayi olu y'u ye ɲɛna ye cogo min foyi t'u la u ka kɛnɛ ko nka fana k'u ka du kɔnɔmaw u m'u da don kuma in na a ko kɛra cogo di wari de sarala wa wari ma sara wa u labilara cogo di dama don la ka o ɲɛfɔ maaw ye Masinakaw fɛ yen Masina ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 ma ko moto kɔni k'o ti boli ye tuguni u ye nin waleya in ta sa yaasa Masina yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min utukalo in tile fɔlɔ sɛbɛn in ale kɔni bɔra dugudenw olu ɲɛ dara ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɛfɔli fana kɛra arajow la k'a kɛ kun ye lakanabaliya min bɛ yen dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min Bamanciwale kɛbaaw k'olu ka wulikajɔ caman bɛ kɛ ni moto ye a kɛ kun ye ka se ka olu kunbɛn kunungo Gawokaw fɛ yen ka kɛ ni sanji kɔlɔlɔ ye dugudenw olu ka tɔnw ale ni baɲumankɛ tɔnw olu kɔni wulila sa ka sange sulenw min ye Greziliw ye Grezili bɛ hali bi ka t'o di maaw ma maa minnu bɛ sa n'u de degun sɔrɔ baɲumankɛtɔ dɔ bɛ ani baarakɛyɔrɔ dɔ ale kɔni ye malo bɔrɛ 200 min ye kilo 25 ye
k'o ta k'o di maa ninnu ma denmisɛnninw ka tɔn n'o ye conseil communal de la jeunesse ye ale kɔni taara sa ka taa te de d'u ma ale ni sange sulen baɲumankɛ tɔn minnu fana bɛ Gawo kɔnɔna na olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka taa dɛmɛ di nin maa ninnu ma an b'a yira fana k'a fɔ ko o kelen ɲɔgɔnna kɛra bankasikaw fɛ yen min ye balo tɔni 3 ye ka taa se kilo 150 ma ɲɔ la o fana taara di maaw ma dɔgɔkun tɛmɛnen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ n'o waleya bɛɛ lajɛlen sa an b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni caman kɛra sanji ale sababuya la ka bɔ dogokaw olu fana fɛ yen min ye kani bɔnsɔn ye sanji ye tiɲɛni kɛ Gawokaw olu ka préfet n'o ye Saka Kante ye ale fana taara dɛmɛ don Gawokaw ma Gawokaw minnu ye gɛlɛya sɔrɔ juma tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tiɲɛni kɔni o barika bonyana kosɛbɛ fala yɛlɛmani sanji kɔlɔlɔ a taara ni yɛlɛmani sira ye donda yɛrɛ la sira min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn pont min bɛ yen sa o pont raccordement o de tun y'a bila kunun ko min ye u ka préfet ye n'o ye colonel Madikama Jawara ye ale n'a ka maaw olu taara kɛnɛ kan sifinw olu wulilen don k'u jɔ ko fɔ min raccordement ye a ka segin i b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛmani pont nin y'a kalo 1 ye ɲɛfɔli kun kɛra ɲɛmaaw ye u yɛrɛ kun ko k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa pont bɛ se ka dilan cogo min a tiɲɛni min filɛ nin ye ta fala ye dugudenw olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan han min ye aw ka député kɔrɔ ye sabula e yɛrɛ ye yɛlɛmanika ye Amada Suguna ale ko gabakuru minnu fil'u bolo nin ye o caman baden b'ale bolo sabula ale tun ye logement sociaux jɔli sɔrɔ yɛlɛmanikaw fɛ yen a ko ko gabakuru ka d'u ye sa k'u ka t'o ta yaasa min ye pont ye a bɛ se ka kɛ cogo min préfet ka fɔla n'o ye colonel ye a ko ko Madikama Jawara a ko ko baara in k'a bɛ kɛ ka ban kunun pewu han parce que k'olu ko u bɛ baara daminɛ yɔrɔ min ɲɛmaaw ko k'u bɛ bɔ Kayi ko kana ko lajɛ k'a jateminɛ u ko yani ɲɛmaaw ka na dugu tigɛlen tɛ se ka to dɛ a tɛ se ka kɛ ko maa ti don maa ti bɔ donc olu ye fɛɛrɛ min tigɛ gabakuru minnu b'u bolo denmisɛnninw maakɔrɔw dugudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen k'i bolo fara ɲɔgɔn kan Amada Suguna o fana ye dɛmɛ kɛ u ye ni gabakuru ye fala olu k'a baara ka kunun ko o gabakuru de filɛ n'o ye préfet bɛ k'o de di yaasa baara yɛrɛ ka se ka kɛ ni dugu tora ko maa ti don maa ti bɔ bulonda t'i la bɔda t'i la o ma ɲi dɛ colonel ko ni nin kɛra ni gouvernement ka maaw sera yen n'o ye direction de transport mɔgɔw ye n'u bɛ min fara a kan o n'o fara a kan olu kɔni b'u ka wo bari u se ye min ye olu b'o kɛ yanni ɲɛmaaw ka se kɛnɛ fala ye bɛɛ kan ka ni ɲɔgɔnna de ladege parce que n'i y'i sigi yanni fanga ka na ni e ma fɛn wɛrɛ k'i yɛrɛ ye k'i jija i yɛrɛ ye ka dɔ kɛ fanga ta mana na sisan n'o y'a sɔrɔ a kun kan ka kɛ cogo min na o b'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye dɔ kɛ aw yɛrɛ ye ka ban donc an bɛ yɛlɛmani jeunesse fo nin baara in na yɛlɛmani dugukɔnɔmɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo yɛlɛmani kan minnu fana bɛ tunga fɛ maa o maa bɛ yen n'o o sera ka i ŋaniya ɲuman don nin ko in na ka se k'a kɛ ka ɲɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo yɛlɛmani ale kɔni kɔnɔna de tun ye nin ye kununko min ye gabakuru ye k'o kɛ sa ka se ka raccordement in k'ale minɛ dugudenw olu bɛ se cogo min na ka bɔ dugu kɔnɔ ka don cogo min na camion minnu bɛ yen ani minɛn minnu bɛ yen ni doni minnu bɛ yen olu bɛ se ka don cogo min na sa yɛlɛmani ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa kangabakaw fɛ yen dugu dɔ bɛ yen ko kɔfilacɛ dugu kɔnɔna na fala ye kirikara waati ta de tun bɛ yen ko dugu fan dɔ de dira maa dɔw ma dugudenw yɛrɛ tɛ maa minnu si dɔn ko cɛw y'u ka lajɛ kɛ k'a ko in ɲɛɲini musow olu y'a ye k'a fɔ baara daminɛna olu wulila ka taa mɔgɔ ninnu kama o musow de filɛ nin ye olu de kɔni taara ye sa k'a fɔ ko yɔrɔ in tɛ jɔ sabula olu ka baarakɛyɔrɔ don u ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ don u ka forow b'a la u ka yɔrɔw b'a la ko nin waleya min filɛ nin ye ka kɛ nin n'aw ɲɛ b'a ja la musow de ye nin kɛ kunna sini ko a muso dɔw u minɛna ka taga ni u ye nka ni kulukoro ɲɛmaaw bɛ kuma na pour que ka se k'a ko ɲɛ yɛrɛ dɔn n'o tɛ muso ninnu murutira de fala ye an ka dugukolo bɛɛ bɛ ka ta ka taa di siniwaw ma a tɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye i bɛ bali k'u ye u ni mansinw bɛ jigin n'u ni mansinw jiginna dugudenw t'a kalama olu bɛna ka na baara kɛ gendarmew b'u kɔkɔrɔ
polisiw b'u kɔkɔrɔ maire b'u kɔkɔrɔ dugudenw olu minnu kan ka baara kɛ u ka yɔrɔ la olu bɛna bali ka mun ye dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ lajɛlen falen no minɛnw ni fɛnw na bon ni ɲɛfɔli ma kɛ hali ni bɛ fɛ ka mɔgɔ ka fɛn di ta ka di mɔgɔ ma i n'a yɛrɛ ka sigi aw k'a kuma fɔ donc o musow ni de ye nin ko ninnu kɛ kunun sini ko kɔfila cɛkaw fɛ yen kangaba mara la n'ala sɔnna a ma min mana na bɔ a tɔ la an na tila ka o d'a ma o kɔni musow bɛ ko min na o ma nɔgɔn dɛ ani denmisɛnninw n'i ye bulldozer kɔni dɔrɔn sanubɔ ye o wa n ko chinois ninnu tiɲɛ na u bɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ i b'a dɔn ko Gana fana tun bɛ taa nin Ganaw de murutira ko fo u ka taa de ka bɔ olu ka dugu kɔnɔ olu ka sɔrɔ ka lafiya daminɛ k'u ka sanubɔ k'a kurakuraya yan dun a sanu yɛrɛ bɛ bɔ a bɛ don cogo di o de la su in na an ye wele bila Jibril Jalo ma ale ye ingénieur géologue ye faso dugukoloko o tɔn ɲɛmaa fana don n'ala sɔnna a ma su in na an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique kɛnɛ kan a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Samɛ sira ka bɔ Samɛ ka taa Kati fala n'i bɛ to ka kɔni fo ni arrangeurs don dɛ i b'i labɛn ko i bɛna taa Kɔnba la de Kɔnba Sotrama i mana don Sotrama kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna k'aw jantɔ da aw kɛrɛ kan taxiw ni fɛnw mɔgɔw bɛ to meru de la sira in tɛ ka sɔn tiɲɛ don baarabaw kan ka k'a kan n'o ye k'a dilan kura ye nka yan'o cɛ samiya in na a ka kan u ka t'u ɲɛ jɔ sira in na ka a larawuli dɔɔni yaasa ka dɔ bɔ a zigizagi ni a ɲɛgɛn ninnu na bi n'i ye nin sira in ta fala ye e ko anw tɛ taa Kucala ka na k'a sɔrɔ e ma bɔ Kati ka se Samɛ de o bɛɛ la fana mobili bolilaw yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn bonya a sira kan bolifɛntigiw fana tɛ ɲɔgɔn bonya a sira kan bon i b'a dɔn kɔni n'i ye mɔgɔ 1 2 3 fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ anw feerelikɛlaw n'anw dayirimɛ ɲininaw bɛ na yan'an ka kɛ dɔ dayirimɛ ye anw bɛ na n'anw nana anw fana bɛna fara jama kan wa anw b'an sigi gitɔrɔn de kan o de ka d'anw ye pour que an ka ye bon nin bɛɛ de degun bɛ nin sira in kan ye maa si tɛ kumana nin na n'i ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko non ko bientôt ko les travaux vont commencer travaux tɛ ka daminɛ ji bɛ yen sira tiɲɛnen mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ yanni travaux ka daminɛ u ka taa nin sira in lajɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin waati in na digitalisation ko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ commerce kunna n'o ye Musa Galabu ye ale wulilen don k'i jɔ nin waati in na ka taa ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye DGCC tɛmɛnen kɔfɛ a taara API Mali la fala ye API Mali ale de bɛ sɛbɛn bɔ ka di maaw ma n'i b'a fɛ ka entreprise dayɛlɛ olu ko k'olu kɔni bɛ olu tɛ papier minɛ u bolo yɛrɛ la yen yɛrɛ olu ka fɛn bɛɛ digitalisé don mais mun tun ye problème y'u bolo u ni maa tɔ minnu bɛ baara nin ye Musa Galabu ya ale don Musa Galabu don a n'a a bolo couragelen jɔlen don Seku ka don a kana digi a la dɛ aw ka manja jɔyɔrɔ ninnu na ten kosɛbɛ est-ce que a so yɛrɛ non ayi a so ye Kucalaka ye Maliki de ye Seku ka ye Maliki bɛ bɔ Segu olu ka so ye Sɔkɔla kɔnɔ ye ko API la API mɔgɔw u ko ko olu yɛrɛ bɛ min ɲini sisan ministre k'a fɔ mɔgɔ tɔw ye baarakɛyɔrɔ tɔw ye u kana papier ci olu ma tuguni koyi bɔlɔlɔ sira ni fɛn mun bɛ yen pour que ko ka teliya u k'a lataa o sira fɛ nka société ni fɛn minnu dayɛlɛla ka ban n'olu ka papiers bɛ yen o la kɔlɔsili n'o sɛgɛsɛgɛli fana olu bɛ se k'o baara nɔgɔya fana fanga bolo wa kɔsa in na u ka directeur n'o ye Marinja ye n ka pɛtipɛtinin dɔ don ale ko k'u ni APDP y'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka baara nɔgɔya u bolo o hukumu kɔnɔna na fana o bɛna n'a to sɛbɛn maa tɔgɔla sɛbɛn bɛ yen o ka se ka lasago ka ɲɛ ka mara ka ɲɛ ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ yaasa digitalisation in ale bɛ se ka ɲɛ cogo min fala ye tasibila kɛra Fatumata Sire ye Fatumata Sire Jakite fala ye Fatumata Sire anw n'a ye baara kɛ ne ye min lakɔlɔsi maa caman Ala ka hinɛ a la parce que a tɛ balola nin waati in na maa caman bɛ maaw ye
nka o t'u dɔn c'est à dire ni tɔgɔ jugu n'o y'i tɔgɔ ɲuman kɔn jamana in kɔnɔ i ka ɲuman tɛ ye Fatumata Sire kun ta tɛ ko muso minnu bɛ yen ko musokɔrɔba b'u kunna olu ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ muso yɛrɛ a ka don a ka hakɛ kɔnɔ c'est à dire maaninfin o maaninfin ni muso bɛ baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u fana ye i ɲɔgɔnna de ye o kɔrɔ tɛ ko ka jɔyɔrɔ d'u ma an n'a ye baara dɔ kɛ baarakɛlaw kan an n'a ye baara kɛ ekɔliden minnu kan an n'a ye baara kɛ npogotiginin minnu bɛ kɔnɔ ta k'u to ekɔliko la an n'a ye baara kɛ muso minnu bɛ yen n'u bɛ baarakɛyɔrɔ la ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u kɛ bolokɔfɛfɛn ye u ka hakɛw bɛ se ka d'u ma cogo min na k'u bila u ka kow la n'u bɛ dɔnniya kɛ fala ye an y'a dɔn o de wagati kɔnɔna na ko kuma minnu tun bɛ ka fɔ a ma a caman tɛ sababa ye parce que waati dɔ la fɛn dɔ de tun b'an ka jamana kɔnɔ yan n'i k'i bɛ musow tɔgɔla kɛlɛ kɛ fɛn fɔlɔ min bɛ ye u b'i kɛ muso c'est à dire i tɛ kɛ u b'a fɔ k'i tɛ furu yɛrɛ bato donc mangoya de bɛ ta ka ɲɛsin ma et puis anw ka jamana ye cɛ jamana de ye c'est à dire muso kan tɛ kɔrɔta anw ka jamana kɔnɔ halisa e m'a ye dutigi tu vois donc ni muso min kariyala o la ka wuli k'i bɛ musow ka hakɛ ɲini cɛkuluw cɛla i bɛ tɔgɔ tiɲɛ caman sɔrɔ dɛ donc Fatumata Sire ne yɛrɛ bɛ min dɔn a la n'a ye gɛrɛla ɲɔgɔn na fo ka taa se a ka nomination ma ka taga Allemagne a ka segin ka na kɛlɛ kɛ ka bɛn ni ATT ka fanga binni ye o hukumu kɔnɔna fana na an n'u ye baara kɛ FDR kɔnɔna na fo ka taa fanga sigi donc mɔgɔ min don n'i y'a ye parce que a bɛ kuma cogo minnu na mɔgɔ b'a ɲɛna ko a bɛ ka pɛrɛn non c'est à dire fɛn min b'a la o de kama don quoi n'o tɛ katika don a ye baara min kɛ musow b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ musow b'a dɔn Fatumata Sire ye baara min kɛ ne kɔni b'a dɔn m'a fɔ ko maaw ma tɔgɔ jugu ta ka ɲɛsin ma dɛ m'a fɔ n k'a kun ka ɲi i ko maaninfin yɛrɛ dafalen tɛ yen nka anw y'a ye min na anw n'a jɛra min ma o ye adamaden yɛrɛ de ye sabula du foyi tɛ diya ni muso tɛ yen fala in npogotiginin i tɛ ko kalama i bɛ baara la monsieur de ye kɔnɔ da e la e bɛ se k'o fɔ cogo di mɔgɔ min bɛna ka na f'i ɲɛna karisa i hakili sigi hali ni monsieur don an tɛ girin ka monsieur lebu an tɛ monsieur lajaba nka an b'a fɔ monsieur ɲɛna a k'a dɔn k'a fɔ ko ale de don dɔrɔn an ka fɛɛrɛ ɲini a ko la mɔgɔ min bɛna baarakɛyɔrɔ la nin bɛ aw bolo muso de don a ka diplôme ka bon ani nin jɔyɔrɔ ka kan ani nin hakɛ ka kan a bɛ tɔw kɛ cogo min na n'u ka diplôme ye a y'a fana bila o hakɛ kɔnɔna na mɔgɔ min bɛna k'a fɔ ko baarakɛla minnu filɛ nin ye aw bolo nin ye a y'a jateminɛ k'a dɔn ko aw ye mɔgɔ ye aw denw n'aw mɔdenw n'aw furu ka d'aw ye cogo min na aw k'u minɛ ten Fatumata Sire na anw ye baara kɛ nin de kan a bɛ lahara bi dɛ anw de kɔni bi yan n'u ye tasibila k'a ye ne kɔni ma se ka taa kɛnɛ kan nka ne kun taara ne bɛ min fɔ n bɔra k'o de fɔ sisan an kana maaw ye k'an ta mankutu jugu fɛ k'u tɔgɔ tiɲɛ donc sɔgɔmada in na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don conseil des ministres ale kɔnɔna na conseil des ministres ale y'a ka laadala lajɛ kɛ kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye premier ministre Sogɛli ale tun bɛ yen ka taa se ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ma baaraw daminɛ na sa u kɔni y'a jira k'a fɔ sariya minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sariyakisɛw ye u y'olu kuma fɔ jɔyɔrɔ o dira maa dɔw ma ministre minnu kan ka baara mun kɛ an'u ye baara minnu kɛ da donna o la n'o ye communication ye ka kɛ ni kuma dagu fɔlɔ ye sa ministre m'an ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ pankurunkow la ka kɛ ni yɛlɛmaba minnu kan ka don ka convention olu kɔnɔna na convention min n'o bɛ tali kɛ pankuru ale ni aviation civile ko o sigili la min kɛra sɛbɛn ye sɛbɛn min bilara sen kan kabini octobre kalo tile 6 san 2016 a ko min ye jɛkulu ye sa jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'olu b'o o ko in kɔnɔna na u ka lajɛ 39 sen fɛ u y'a jira k'a fɔ sa ko ka jamana ninnu kɔni u bɛ baara kɛ ni sɛbɛn minnu ye
ko ka yɛlɛma don o la yɛlɛma bɛ se ka don sɛbɛn na a siginiden 50 fo ka taa se a 56 ma yaasa jamana minnu yɛrɛ bɛ tɔn in kɔnɔna na dɔ ka fara o kan a ka bɔ jamana 36 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ jamana 40 na o la fana u y'a yira fana k'u ka jɛkulu fana siginidenw fana pankuru minnu fana bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ kɔgɔjika pankuruw la olu fana ko olu fana jateminɛ a ko la yɛlɛma minnu laɲininen filɛ nin ye minisiri Jɔpu ko k'a b'a to farafinnakaw olu bɛ se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ tɔn in kɔnɔna na hakɛ minnu bɛ farafinnakaw bolo u bɛ se ka lasigi cogo min na tɔn in kɔnɔna na min ye a yɛlɛma ye fana a bɛna n'a to min ye aviation civile baaraw ye jamana minnu b'a kɔnɔ u na se ka ɲɔgɔn bɛrɛ dɔn u ka maa mafalen olu ka se ka don baara kɛcogo ka yɛlɛma yaasa dɔ bɛ se ka fara hakilinaw kan cogo ani baara kɛcogo ɲuman kan cogo min na a ko nin sɛbɛn minnu filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ nin jɛkulu in ka ko la n'o ye aviation civile ye ko a yɛlɛmali ye diyagoya ye ko sabula a bɛna na ni fɛɛrɛ ni dabali ye min bɛna n'a to bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛɲɛ jɛkulu in ale kɔnɔna na sɛbɛn min filɛ nin ye sa n'u kɔni y'o ta k'o bɛ tali kɛ ka kɛ sɛbɛn filanan wɛrɛ fana bɛ yen u y'o ta ka kɛ ni UEMOA jamanaw ye banki minnu sigilen don UEMOA jamanaw kɔnɔna na sa k'olu kɔni kun y'u ka lajɛ kɛ marisi kalo tile 31 Dakarikaw fɛ yen o lajɛ in sen ka sa ko minisiri minnu bɛ yen olu kɔni ye sariya kura dɔ ta sariya min bɛ yɛlɛmaba don UEMOA banki olu baara cogo la ka kɛ ni u ka lajɛ tɛmɛnen ye ko min ye sariya min tun b'u bolo u bɛ n'o falen yaasa ka se ka bɛn ni waati ani kow kɛcogo ye UEMOA ale jamanaw kɔnɔna na ni waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma in kɔni ɲɛɲiniba ye min ye o ye k'a fɔ bi farankan sɛbɛn min bɛ a la kuma dɔw bɛ yen ale ni fɛn dɔw bɛ yen olu tun t'o kɔnɔna na maa minnu kan ka don a la ni ka dɔ fara jama yɛrɛ baara kɛcogo kan yaasa yɛlɛma bɛ se ka sɔrɔ farafinna jamanaw kɔnɔ cogo la ka kɛ ni musakakow ye o bɛɛ lajɛlen kɔni o laɲini kɛlen don Jɔpu ko sɛbɛn min filɛ nin ye ni ale kɔni sera ka don ba la wari mara minnu bɛ kɛ bankiw kɔnɔna na olu kan ka sɛgɛsɛgɛ ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛdɔn kosɛbɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na min ye jagow kɛcogo ye bankiw yɛrɛ dorogocogo ɲɔgɔn na ani banki minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔna na sa olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na u ka baara kɛcogo ɲuman fo ka taa se kunnafoni ɲɛnamaw dili ma hali an yɛrɛ bɛ digitalisation ko kuma min na o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ a ko kɔnɔna na cogo min na ko a laɲini a kɛkun ye o ye minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Aluseni Sanu ye ale ye sɛbɛn ta ka taa n'a ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ Ndenbugukaw min ye olu ka dɛrɛ aw tɛ dɛrɛ dɔn dɛ aw ye Bamakɔkaw ye ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ n'a bɛ taa se maloforow kɔnɔna na casier n'i y'a mɛn ko casier o kɔrɔ ko maa minnu bɛ office nigérieux ka yɔrɔ sigilen kan ni ji bɛ sara ye or casier olu tɛ ji sara n b'aw walan dɔɔni ko Ndenbugu ale ye casier kɔnɔna ye min ye tari 2000 ani 100 k'o kan ka dilan ye ka kɛɲɛ ni baara fɔlɔ baaraw ye baara minnu n'o bɛna na kɛ sugubulon min sigira o kama sa yaasa ka se ka o kɛ Ndenbugu kɔnɔna na n'o ye a fɔlɔ ye gouvernement Mali gouvernement ale kɔni ye o di jɛkulu ma sa jɛkulu min n'u b'a fɔ ma ko Ortesa Anta construction ko olu de kan ka o baara kɛ musaka min kan ka d'u ma miliyari 5 miliyɔn 137 2,000 ani 28 ani 120 o de musaka kan ka d'u ma baara in n'o ye ka yɔrɔ in lakurakuraya k'a dilan k'a kan ka kɛ kalo 16 kɔnɔna na nka samiya tɛ waati minnu na u kan ka baara kɛ o de kɔnɔna na ko ni nin baara ninnu banna sa a kɔni bɛna n'a to dɔ bɛ fara sɔrɔ ka dayirimɛw fana min ye balo sɛnɛyɔrɔw ye dɔ bɛ fara olu kan min ye décret in ye ale kɔni bɛ sugubulon de sigi fana sugubulon minnu b'a to sa jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko canal agriculteur Grubert o fana kan ka dilan ka o dilan kurakura ye yaasa ka se ka dɔ fara o ka yangan kan o min bɛ mètre 14,770 ani 70 la ko o fana gouvernement ye o fana baara fana di ale jɛkulu kelen ma n'o ye Ortesa Anta in ye construction in ye o wari min ye canal agriculteur ye o ye miliyari 3 miliyɔn 757 2,966 ka taa se 40,8 ma ko baara kan ka kɛ kalo 12 kɔnɔna na ofidi Niger yaasa ka se ka dɔ fara o fana ka canal de Denbugu ale ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa sugubulon min kun sigir'o hokumu kɔnɔna na
minisiri ko o dira nin jɛkulu ninnu ma u kan ka nin baara fila ninnu kɛ Aluseni Sanu ale y'o fɔ conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma min ye jɔyɔrɔ ko ta fanfɛla la sa u y'a yira k'a fɔ ko sanayɛlɛ kalanso n'o o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye olu ye chargé de mission kura ta o ye Mbɛgɛ Kone ye ale ye kalanfa ye minisiriso min bɛ baara ale ni baarako kunna ani aw ka cɛ ale ye conseil technique ta o ye Gundo Kone ye o ye administrateur des ressources humaines ye chargé de mission Cheikh Umar Traoré ko o ye histoire ni géographie maa ye kunnafonidila a y'o fana ta o ye Amsetu Ture ye k'o ye journaliste ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye APCAM Assemblée permanente des chambres d'agriculture secrétaire général kura sigira olu fɛ yen Mamadou Traoré ale ye ingénieur d'agriculture génie rural ye minisiriso min bɛ kunnafonidiko kunna sa olu kɔni ye fana ye jɔyɔrɔ di maaw ma AMAPU mun bɛ lessor dilan o directeur ba kura o kɛra Alasani Sulemani ye bon maaw b'a fɔ Alasani Sulemani Mayiga don a y'o fara a ka dɔntaw kan kunnafonidila don a ye wɔlɔfɔw ka CESTI a y'o de kɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw a tun b'o dili baaraw kɛ kuma caman Baba Sisuma o ka den lamɔlen don sabula a ye baara kɛ Baba Sisuma ka journal la min tɔgɔ ye ko Match Alasani Sulemani a timinan ka di dɛ i ɲɛ b'a la tan a cɛ sirilen wa min ye kunnafonidi banbu k'a ye maa minnu b'a fɔ u yɛrɛ ma ko professionnels Alasani Sulemani ninnu y'o ye n balo bɛ journalisiya la ORTM fana na a ye zole da ye ka baara kɛ yen fo ka na se nin waati in na a kɔni tun bɛ Pinochet kɛrɛfɛ Pinochet ka kibaruyaw ko bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ o ma ko attaché de presse ni Pinochet bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'ale ye donc a tor'o de la sa u ye AMAPU o directeur ya dalen ma o ye Seguka de bɔ yen o ye Burama bɔ yen k'a di buranakaw ma Gawoka bilara Seguka nɔ na Burama Ture an b'a fɔ a fana ye journaliste ba ye a ye écho kɛ ka baara caman kɛ kunnafonidi hukumu kɔnɔna yan'a ka na lessor la fo ka kɛ directeur ye an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula a ye baara caman kɛ ministère kunnafonidi minisiriso directeur général du complexe numérique de Bamako k'o dira Maliki Mayiga ma ingénieur de télécommunication na ministre ye baara mun kɛ o hukumu kɔnɔna na sa Ibrahima Ikasa n'ale ministre de la refondation de l'État ye ale ni calatigɛ jɛkulu ni gouvernement cɛ baara a ye ɲɛfɔli kɛ kimɛli min bɛ sen na n'o o ye ka faso yɛrɛ ka maa minnu bɛ faso ka baarakɛyɔrɔ la k'olu da dɔn o da dɔn ni hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ ko baara min kɔni kɛra olu fɛ k'o baaraw bɛ kun cɛ ni septembre kalo in tile 30 k'u ye fɛn minnu sɔrɔ ko u n'aw da bɛɛ lajɛlen tulo kan laɲini tun ye min ye k'a dɔn Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na sa ani Mali lasigidensow la maa minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ kebana ɲɔgɔnna cololikɛla minnu bɛna sɔgɔma u tɛna wula fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka jama hakɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dɔn minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na k'olu ye baara in kun daminɛ nka u nana faralikali k'a la k'a kɛ ni utukalo in don sa kɛ u ye ɲinini minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛmɔ k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ u ye baara kɛ cogo min na majɛ minnu b'a la sa k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan minisiri Ikasa a ko fana ko halisa ko o tun ye baara min kɛ baara min bɛ yen n'o a bɛ fɔ o ma sa ko an ka maanifinya k'o don bɛrɛ la n'o ye k'o kɛ kalansen ye éducation aux valeurs k'o hukumu kɔnɔna na sa ko olu kɔni kan ka kalan kɛ kalan min n'o kan ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye nin kalo septembre kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na maa mafalen minnu taara sa an yɛrɛ ka adamadenya tɔbɔtɔli lafaamuyali kɔnɔna na ka kɛ ni jamana yɛlɛmali kura in ye ko olu na kalan kɛ yaasa u yɛrɛ ka se ka faamuyali kɛ jamana taabolo la ani baaraba minnu bɛ sen kan minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye fɔma ye n yɛrɛ tɔma ale ko baaraba minnu bɛ sen na nin waati in na n'o ye an ka ndulati kɛnɛw olu la kurakurayali ye ko hukumu kɔnɔna na sa ko gouvernement n'o ye président kɔni ye ko ale y'a yira k'a fɔ ko ka sadi caman kurakuraya sadi minnu n'olu ye kan baaraw kɛ yasa kulukorokaw fɛ yen olu ka ndulati terrain bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Mamadu Jara de Kulukoro ko baaraw bɛ sen na Tɔnbɔkutukaw olu fana ka stade kɔrɔlen n'o y'u ka ndulati kɛnɛ kɔrɔ ye ko fana lara wuliliw bɛ sen na ko baara minnu fana kɛra
ka kɛ ni ndolati kɛnɛw ye minnu tun ye kan kɛ ni olu bɛ ka dilan kurakura ye ko Sikaso ta tɛmɛnen kɔfɛ stade Ablaye Makoro Kayikaw fɛ yen ale ni Barema Bokum Moptikaw fɛ yen k'olu baaraw banna pewu olu kɔni sigilen don sa ka kafu de kɔnɔ n'a y'olu homologué ale ni Ukurumo Karli jamana ɲɛma ale yɛrɛ fɛ min ye Amarindaw ye kɛmɛ siradala o tɔni o sirafo 85 la o baara tɔw kɔni b'a kuncɛyɔrɔ la sadi min bɛ sa n'o ye Mamadu Jara ye Kulukoro o fana baaraw bɛ kɛmɛ siradala 81 na Tɔnbɔkutu ndolati kɛnɛ kura min kan ka jɔ k'u bɛ ka yɔrɔ ɲini yaasa ka se ka o yɔrɔ sigi sen ka sa baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min minisiri ko fana ko balontannaw olu ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka kalanso min bɛ n'a fɔ ma ko lycée Ben Umar Sy Kabalakaw fɛ yen o ɲinan san doni hukumu kɔnɔna na san 2024 san 2025 ko maa minnu b'a fɛ ka don sa ko concours kɔni k'o dayɛlɛ la concours in ko a kɛkun ye ko place 40 o de bɛ yen min ye place 40 ye maa minnu bɛ yen n'olu sen kan ka ye a la sa farikolo ɲɛnajɛ minnu sen bɛ a la o ye ndolati ye n'a b'a fɔ ma ko football basketball n'o ye basket ye athlétisme n'o ye senfabiribiri ye judo taekwondo ani tennis de table ko maa 40 u bɛ ko olu ɲini ka taga bila olu yɔrɔ la o concours ko bɛna na kɛ u ka concours dɔ fana bɛ yen a bɛ fɔ ma ko concours direct o ye jɔyɔrɔ 24 ye jɔyɔrɔ 24 na o kɔni bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ tagabolo 3 la balontan b'o la handball b'o la ani judo ko ni maa minnu b'a fɛ i sen ka ye nin ko in na sa i na taa i tɔgɔ kɔni o sɛbɛn ɲɔgɔndan in a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ lycée Ben Umar Sy yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu si b'a daminɛ san 11 na san 14 ko a kɛ keba ninnu de na koyi keba nin fana aw ka pɛtipɛtiniw ye sa dɛ yanni nin kalo in décembre kalo tile 31 cɛ k'a ɲininen maaw fɛ sa u ka taa u tɔgɔ sɛbɛn ko min ye concours ni recrutement kɔni ye maa minnu bɛ yen ni olu ye denmisɛnnin san 17 ye k'olu fana sen bɛ se ka ye a ko la wa farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu kɔni u ka denmisɛnninlakaw ko olu bɛɛ lajɛlen ko olu fana niyɔrɔ y'a ko la min ye ɲɔgɔndan in ye k'a bɛna kɛ taabolo 3 kan k'i lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ i ka kɛnɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ fɔlɔ n'i ka kɛnɛ a bɛ fɔ ma ko test médicaux ka tila k'i lajɛ n'o y'a sɔrɔ i jɔlanw ka ɲi n'i bɛ se ka baara in kɛ ani tila k'i kunkololata lajɛ n'o a bɛ fɔ ma ko phase académique ko nin 3 de ko kɔni b'a la minisiri a ko ale tun ye jɛkulu min sigi sen kan n'o ye brigade citoyenne ye k'o ye san 1 sɔrɔ ko brigade citoyenne sigikun ye min ye denmisɛnninw yɛrɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka minɛ ka ɲɛ jamana ka fɛnba minnu bɛ u ka sigidaw la u ka se ka olu minɛ ka ɲɛ maanifinya taabolo ni adamadenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ u k'olu sinsin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko ale kɔni tun y'o programme sigi sen kan denmisɛnnin 1200 olu de kɔni yera a la kɛnyɛrɛye tigilamaw don Bamakɔ ale kɔnɔna na min ye denmisɛnnin 200 ka taa se 500 ma olu kɔni tun b'an ka sigida 14 kɔnɔna na yaasa ka se ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ k'u kɔni ka wulikajɔ kɛ k'u ye min ye o ye sa ka banbanca ni ninjuguya k'o kɛlɛ min ye dɔrɔgu ye o doni yɔrɔ la k'o ban ko brigade in k'a bilalen sen kan ani sisan cɛ ko a sera ka baara dɔw kɛ baaraba minnu ni minisiri yɛrɛ n'a y'i da don olu la k'olu fɔ a y'a yira fana k'a fɔ sa ko brigade in a san 1 sɔrɔli hukumu kɔnɔna na sa k'u bɛna ɲɛnajɛ kɛ ko utu kalo tɛmɛnen san 2023 k'o de la ko u ye jɛkulu in sigi sen kan jɛkulu in k'a sera ka mun kɛ a sera ka baara minnu kɛ ko u na t'o dankɛnɛmaya utu kalo ale tile 23 san 2024 Salamata Mayiga ale tɔgɔla ndolati ale tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ so o kɔnɔna na Amdalayi ACI la Bamako ni Ala sɔnna a ma an na kɛba bila ka t'o kɛnɛ kan utu kalo tile 23 o tɛ sinikɛnɛ de ya sini yɛrɛ de don sini ayiwa minisiri min bɛ sɛnɛko kunna a ko ale bɔra munumunu salo la sisan ka taa sɛnɛ dabolo lajɛ yɔrɔ caman na ko ani fana ko sɛnɛkɛlaw minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ni baganw ko ka olu bɛɛ lajɛlen jate k'u dɔn ko minisiri d'Etat tun y'o kurumokarili min kɛ Samankɔkaw fɛ yen k'o fana jaabi ko o sɔrɔla a ko n'i y'a jateminɛ maa minnu bɛ yen sa n'u olu kɔni kɛlen don ka sɛnɛ baara kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma sa ko exploitation entreprise ko olu ka jateli a daminɛna juillet kalo
tile 15 ɲinansan in kɔnɔna na ka taa ban a bɛ ban utukalo tile 17 ko a y'a to u sera ka min dɔn sɛnɛkɛyɔrɔ la 83 92 u y'o ye n'o ye exploitation agricole ani familiale ye min ye entreprise agricole ye sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ baara kɛ ka bayɛlɛmali kɛ ni a ye k'o ye 40 ye wa min ye o yɔrɔ ninnu ye sa u bɛ baara kɛ hukumu minnu kɔnɔna na o ye 2104 ye k'u ka jateminɛw bolila min kan fana o ye k'a fɔ sa ko tagabolo minnu b'u bolo olu tagabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye an ka sɛnɛ kɛcogo ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'a a bɛ f'olu ma ko producteurs an ka jamana kɔnɔ n'o ye sɛnɛkɛlabaw ye minnu bɛ dugukolo caman ta o ye 1774 606 ye min ye olu cɛla ye sa muso minnu bɛ o la o ye 5920 ye k'olu kɔni ka sɛnɛw bɛ kɛ yɔrɔ minnu na sa minnu y'o fɔ sa k'o ye tari 2,270 105 ye o tari o de b'u bolo sɛnɛko ta nasira fɛ k'u ye sɛnɛw fana min ye bagan minnu b'an ka jamana kɔnɔ fala ye k'olu fana jate han misiw de ka ca ni bɛɛ ye misi 2,839,241 o de ye misi ye saga 7,700 7,728 ko min ye baw ye bakɔrɔni 414,78 min ye olu bɛɛ kɔnte ya fali olu ye 29 ye 255 min ye ɲaamɛ ye 55 902 o kɛrɛfɛ sa sow olu ye 3,000 ye 703 ko o de b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na mun jatera ka da dɔn jamana ale ɲɛmaaw fɛ minisiri min bɛ sɛnɛko kunna sa a ko nin kɔni ye ko kɛcogo ye a ko fana k'a taara fɛn kɔnɔna na CMDT sɛnɛko bɛ cogo min na ka t'i ɲɛda olu kan o wulikajɔw ko a y'olu baaraw fana kɛ min ye sɛnɛ yɛrɛ taabolo baaraw ye laɲiniba minnu kɛra jamanakuntigi fɛ sa ko ka se ka olu lajɛ degun bɛ yɔrɔ minnu na sɛnɛko la ko u y'u ɲɛda olu fana kan sɛnɛ bɛ se ka sɛnɛko ma nɔgɔ ala de bɛ fara an kan ɲina sinon on sont difficile minisiri taara lajɛ nka an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la koyi sɛnɛ ta bɛɛ ɲɛ b'ale la minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni hejita gɛlɛya ye ani agence minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye ye olu cayali k'u ye plateforme dɔ sigi sen kan han plateforme in kɛkun ye mun ye hejitaga hakɛ min bɛ di Mali ma a ka se ka tɔpɔtɔ ka ɲɛ ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ ni a kɛra ko aw ka ca kotaw bɛ di cogo min na aw tɛ se k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la gouvernement ko k'a kɛ plateforme ye plateforme na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka jamana kɔnɔna na sa u ye wulikajɔ minnu kɛ kabini sanji ale kɔni ye gɛlɛya ladon an ka jamana kɔnɔ a ko min ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ko olu kɔni o bɛ ka dɔgɔya dɔɔni ko nka ko maa minnu bɛ yen ni sanji ye olu kɔni degun ta ka ɲɛsin olu ma ko o gɔw bɛ ka caya ka kɛ ni sanji ye a ko fana ko dɔ farala maaw kan maa minnu bɛ yen ni olu bɔra jamana kɔkan ka na k'olu fana bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ ko nka ko baara bɛ sen na yaasa ka se ka maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila o minnu bɔra jamana kɔkan ka na o sanjiko gɛlɛya ye minnu sɔrɔ o ko gouvernement bɛ k'a se kɛ u ye banaw kunbɛli la sa Asa Bajalo ko nin waati in na ko min ye bana in tɔgɔ ye di coronavirus ko ale kɔni jɔra kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan bana dɔ ye n'o ye dengue ye ko o fana jiginna kosɛbɛ nka ko a ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan k'an ka jamana bɔdaw bɛɛ lajɛlen lajɛ gɔnw ka bana in a kana se ka don an fɛ yan cogo min na
ko wa ko n'a donna ko baara minnu kan ka kɛ fana ko u y'olu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw tigɛ k'o latigɛ ka baaraw kɛ yani a ko kun bɛ se ka labɛn cogo min na jamanakuntigi ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye k'an k'an janto an yɛrɛ la fɛɛrɛ minnu fɔra ka kɛ ka bana ninnu kunbɛn an ka olu ta tangana minnu bɛ yen an ka olu kɛ an taabolo ye Bamako nin kalo in tile 21 n'o ye uti ye san 2024 gouvernement secrétaire général Brahma Kulubali k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Fala ye an bɛ taa fan fɛ yan'an ka na n'o kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an bɛ se ka mun da aw tulo kan o la o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko min ye yani farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ cɛ denmisɛnninw na olu bɛ kalan na kulukorokaw fɛ muso maa 20 don denmisɛnnin 10 olu de ta sa ko ka kalan kɛ olu kunna min ye npogotigini 3 bɛ a la Fala ye ko ka pɛntirili kɛ u bɛ ka dege o de la min ye baara in ye sa kɛ kun ye nin denmisɛnnin ninnu ka se ka bolomayɛlɛma baaraw k'u yɛrɛ baara min bɛ se k'u nafa u bɛ se ka dɔ sara a la cogo min na ka bila k'u yɛrɛ mago ɲɛ Padiri 3 ale ni GIZ olu de kɛlen ka nin jɛkulu in sigi sen kan sa min ye baara in ɲɔni ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a na to senna nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na minisiri n'o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye a ko Jeux olympiques ma ɲɛ ko Jeux olympiques ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini tubabukan na ko ça a été lamentable on a échoué ko il faut situer les responsabilités ko maa minnu y'a ko kɛ ko ka olu ɲini wa fana ko a ye bataki ci comité national olympique la ha Fala ye tubabukan na demande d'explication k'i ɲɛfɔ k'a y'o ci nka an ka fɔma yɛrɛ la a bɛ kuma o kan aigle fana baara min bɛ ka kɛ pour que u ni aigle ka ɲɔgɔn faamu ale ni Mali ka participation comité olympique fɛ a b'o bɛɛ lajɛlen fɔ an ka jɛ ka fɔma lamɛn. Dans la Jeux olympiques là, mais on a des faits, on a fait sur les Jeux olympiques là. Bon, après la question c'est la au Caire au bal, mais on sait que nous y a c'est des préparations qu'il y a en Dieu, fait jamais en Dieu. Donc au fait nous y a en Dieu pour gagner ces cas famille, surtout pour que on ait à avoir des droits, avoir des tirs, voilà ça. Jeux olympiques on a se ka participer à la gagne espoir yɛrɛ dɔw bɛ anw fɛ bon olu wari minnu investira a la an bɛ fɛ k'a dɔn bi na participation yɛrɛ kɛra cogo jumɛn minnu taara olu ye jɔnni ye u sɛnɛdira cogo jumɛn jamana yɛrɛ ye musaka minnu don a la o musakaw kɛra cogo jumɛn donc o b'olu baaraw bɛ sen na an ni olu la ci comité national olympique walasa ka se ka hakilina dɔ di an ma olu la filanan ye min ye aw yɛrɛ y'a ye waati dɔ tun kɛra furu bɛ yɔrɔw ni fédération cɛ an bɛ ko a kun ka ɲi an ka se ka aw hakili jigin k'a ɲɛfɔ aw ye fɛnɛ ko baara dɔ bɛ ka k'a kan c'est pas que parce que an tɛ ka kuma mais baaraba de bɛ ka k'a la hakili la peut-être ni tile filanin na ni ala y'a nɔgɔya se ka kɛ fɛn caman bɛ bɔ a la mais o bɛɛ kɔfɛ a ɲɛfɔ a ye ko an b'a dɔn ko an ka match dɔ bɛ sen na o match bɛna daminɛ a tɛ mɛn o ye septembre yɛrɛ kɔnɔna la ye donc an bɛ k'an labɛn o fɛnɛ match la walasa o ka se ka taa kɛ ka ɲɛ match min bɛ taa yan o bɛna taa jamana wɛrɛ la hakilina fɛnɛ ye min ye c'est ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko bi an bɛ yɔrɔ min na il faut pas que a kɛra fédération a kɛra ala na département ye ou bien a kɛra comité national olympique ye musaka min bɛ di ka u ka baara kɛ sɔnni tɛ a tɛ bɔ ministre ka poche la a tɛ bɔ président comité national ka poche la a tɛ bɔ fédération président ka poche la u ka wari tɛ an si ka wari tɛ a kɛra mun kama an ka se ka musaka don fɛn dɔw la walasa farikolo ɲɛnajɛ ka taa ɲɛ a kɛ kun y'o de ye. Donc il faut pas que mɔgɔw k'a bilo hakilina la ni fédération ou comité ye wari d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la président ale ye mɔgɔ ɲɛnama don o tɛ dɛ mɔgɔ ɲɛnama ko t'a la wajibi de don
dɛmɛli ye wajibi ye encadrement ye wajibi ye wa u b'o place la pour k'o baara kɛ fana ye wajibi ye donc n'i b'o place la i kan ka dɔn mission dɔ de b'i la a bɛ ko n'i ye ministre ye n'i b'i ka place la mission dɔ de b'i la i b'i ka mission kɛ i b'i jɔyɔrɔ fa mais ka kɛ mission na k'e ye président ye k'e b'i sago kɛ ou bien i b'i teriw dɔrɔn tɛmɛ o tɛ kɛ yɛrɛ o man ɲi parce que i ma bila o de kama donc bi an ko k'an bɛ jateminɛ kɛ mɔgɔw kana état dɔrɔn ta k'a fɔ ko état ye machine de ye i bɛ taa guichet automatique la i b'i ka carte don dɔrɔn ka wari bɔ bi bi in na ressources bɛ cogo min na ni musaka bɛ don fɛn fɛn na a kan ka sɛgɛsɛgɛ donc bi an b'o sira de la sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ cogo min na an ka se k'o kɛ ka ɲɛ dɔ wɛrɛ mun fɔra dɔw k'i ɲininkali kɛ ko est ce que comité national ka budget bɛ dira ma an y'a jaabi ko comité national ka budget bɛ dira ma gestion république kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛɛ de dira ma ou bien budget fɔlɔ min ɲininka o budget kun ka ca kojugu parce que an ye montant mun fɔ a kun b'o budget doublé de bon an tɛ se k'o di ka taa gestion république dɔrɔn la ka na n'a mun y'o bɛɛ yɛrɛ di k'a fɔ ko an taara k'an ma fɛn sɔrɔ ka na hakili la o sɔn ka da ye parce que n'a fɔra ko nin wari bɛɛ di donc wari bɛɛ dira wari mun arbitré la ministère des finances fɛ wari bɛ dir'u ma a virela a ma d'u ma liquidité la les virements de don donc a bɛ se ka vérifier problème foyi t'o la a dir'u ma dɔw ye question posée an ka sélectionneur kura min kan ka ta o ni directeur technique national o kuma wulila ko est ce que an bɛ se ka 30 millions di sélectionneur ma n'o ma an ko tiɲɛna an ka budget an ye mun prévoir o tɛ 30 millions n'a ko n'an bɛ don o la ka 30 millions di kalo o kalo sélectionneur ma waati dɔw de se an bɛ jɔ donc mun kɔni b'an bolo an y'o ɲɛfɔ fédération ye pour ka se ka fédération sélectionneur ɲuman ɲini maintenant aussi sélectionneur ɲini na a fɔ olu ye u kana décision finale ta an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka décision ta ɲɔgɔn fɛ sélectionneur mun kan kan an yɛrɛ bolo mun bɛ se k'an dɛmɛ o ni directeur technique national mun bɛ yen mun bɛ se ka ta n'olu fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka an ka balontan dɛmɛ kosɛbɛ donc an b'o o baara de la bi. ayiwa nin tun ye minisiri fɔnba ale mankan ye n'ala sɔnna a ma wula fɛ min ye denmisɛnninw olu ka ko fana olu minnu y'u si falen CNJ ko la a ye min fɔ o la an n'o fana d'aw ma wula fɛ taekwondo la sa taekwondokɛla 166 olu kɔni ye ceinture kuraw sɔrɔ a baara kɛra u ka dojo la Bakɔ Jikɔrɔni samedi tɛmɛnen maabaw caman de taara kɛnɛ kan ka se ka taa u ka ni examen lajɛ ka bɔ première ni deuxième ni troisième dan na olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan fédération malienne de taekwondo olu ka maaw ka baara ni junior ka handball min bɛ yen sa Mali kɔni ale kan ka taa kɔnɔwarikaw fɛ yen o éliminatoire la n'o ye coupe d'Afrique ye u y'a jira k'a fɔ sa k'an kɔni bɛ jɛkulu min na k'a ma nɔgɔn dɛ ko f'an k'an jija de an bɛ an ka dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo arajo minnu tɔgɔlen don an na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Seydou Sangare cɛkɔrɔba k'an ka foli bɛ sama n'o ye dugutigi ye Sori Kɛmɛso an b'a fɔ ka Maraka Samake fo Kurube Jara colonel Siri Lamine Bamanan k'an ka foli bɛ sama Ezo kɔnɔna na Thierno Umar As Jalo monsieur le ministre k'an b'a fɔ ka Agɛlɔkaw k'olu fana fo n'u ka dɔgɔtɔrɔkɛ n'o ye Usumani ye ko a Jalo Boyina Babi k'ale fo Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw olu fɛ yen colonel Asaba Jalo madame le ministre k'an ka foli bɛ sama monsieur le maire Siriman Bacili k'an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an y'a ka bonya ye Bayi Jakite Bayi Ba Ablaye Ɲagate ka taa se Ibrahim Tunkara ma ani Gawusu Tarawele olu bɛ Faransikaw fɛ yen min ye Sori Sakɔ ale bɛ Canada Isa Konate ale bɛ États-Unis kaw fɛ yen Lucas Dakono fana bɛ Houston États-Unis Madina Jara ale bɛ Atlanta kaw fɛ yen Siri Babi ale ye douane ye an ka foli bɛ se a ma yan ka Ibrahima Sako fo wɔlɔfɔw fɛ ale ni Papis Jalo Amadu Gasama k'an ka foli bɛ se a ma domaine kɔnɔna na ale ni Jankuma n'a ka baarakɛlaw n'o ye Bako ye suguba kɔnɔna na Fala ye dɔ kɔni ye 5000 ci nka a tigi b'a tɔgɔ sɛbɛn sɔgɔmada in na min cira o y'o ye kɔrɔlen minnu bɛ yen sa an b'olu fana bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma an ye min fɔ bi tɛ kalo tile 22 ye a tɔ ma to si ma ɲɛna kalo tile 8 ye n bɛ dugawu kɛ halisa ni maa minnu kɔni ye dili kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan contrat kɛ mɔgɔw ye baara ka sɔrɔ ka daminɛ
Keba Jalo k'i fo Sami Bugo bi nga Sami ni Bugo Sami sɔrɔ aw ka san ya b'aw Bugo parce que aw ye moto tigiw ye fala k'i yɛrɛ fo n'Ala sɔnna a ma su in na débat politique kɛnɛ kan an bɛna kuma sanu ko kan sanu kunko n'a ɲɛɲɛ fɛn o fɛn bɛ a la maa minnu bɛ k'a bɔ an ka sanu bɛ taa yɔrɔ jumɛn nafa jumɛn b'a la Jibril Jalo ale ye géologue ye an n'ale bɛna masala kɛ bamanankan na a k'an bɛɛ nɛgɛ kaɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma